Mbalmao a bisimila ni 223 sanfɛ ni ye mɔgɔ kura de ye i bɛ se k'i abonné kana ɲinɛ ka cloche de notification activé walasa i bɛ se ka bɔ an ka video kuraw bilataw bɛɛ lajɛlen kalama cogoya min na. Bi ye tɛnɛ juillet kalo tile 17 san 2023 kibaruya damadɔni b'an bolo an bɛna min da u kulo kan bakuruba kunnafoni na Salifu Keita di cheval bila an b'a yir'a la k'a fɔ Barouni Gambi ale ye mobili kura d'a ma kunun an bɛna kuma o video kan. Ale ni jinɛtigi Hawa Tamba Cissé an b'a yir'a la k'a fɔ ale fana taara hiji la an bɛna kuma ale fana ka hiji tagako kan nin video kɔnɔ. Wala an balima nin video in ka di kosɛbɛ n b'a deli fɛ i ka video in lajɛ fo ka taa s'a laban walasa i bɛ se ka faamuya ko ɲuman sɔrɔ nin video in na cogoya min na. I n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogoya min na video daminɛ la Salifu Keita di cheval bila ale tun bɛ Barouni Gambi fɛ yen a kun kɛmɛ don ni ka sumu dɔ sigi Barouni Gambi fɛ yen a bɛ ka Barouni Gambi fasada. An y'a ye k'a fɔ o fasada de senfɛ Barouni Gambi a ye wari caman di Salifu n'a ka jamaw ma laminalikɛlaw ni gɔnifɔlaw minnu b'a nɔfɛ a ye mobili caman di a ye wari di olu ma ni ka tila ni ka mobili di Salifu ma. An b'a yir'a la k'a fɔ Barouni Gambi en 30 secondes a ye 12 millions di Salifu ka laminalikɛla ninnu ale ni mɔgɔ minnu sigilen b'a kɔfɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ a ma dan o ma a tilala ni ka tila ka Chevrolet katikati a y'o ta k'a di Salifu Keita ma. Vraiment a kɛra surprise belebeleba ye kanubagaw ale ni Salifu Keita yɛrɛ la. A k'a dɔn surprise in bonyana Salifu Keita ma kosɛbɛ. Salifu Keita nisɔndiyara kosɛbɛ a ye Barouni Gambi fo ni k'a waleɲuman dɔn. O senfɛ a bɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu ma fara Barouni na ko u b'olu fura ni mobili ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye Barouni ka mobili diko sabanan de ye nin dɔgɔkun kɔnɔ. Dɔgɔkun daminɛ la an b'a yir'a la k'a fɔ a ye V8 2 n'a ye kelen di Bigini Bagaga ma ale ni Fatimi Jabate nin fana filɛ nin y'a sabanan ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kɔnɔ o maa ka dɔgɔ min tɛ Barouni Gambi dɔn. Barouni Gambi jɔyɔrɔmɛ don et puis a dɔnna ka da jumɛn kan a tigɛ labilalen don waati bɛɛ a bɛ mobiliw di mɔgɔw ma a bɛ sow di mɔgɔw ma a bɛ mɔgɔw dɛmɛ a bɛ fantanw dɛmɛ. Barouni Gambi ye nin min kɛ mɔgɔ caman sɔrɔla k'a fɔ ko nin ko in kɔni Barouni Gambi ye nin kɛ a ma balo olu la ko bari Barouni Gambi ye nin baden kɛ ka tɛmɛ wa wari b'a bolo et puis a karilen don fana donc ko a bɛ se ka hali fɛn wɛrɛ hali sini n'a fɔra k'a ye fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye a tɛ bonya olu hakili ma. O kɔ tɛmɛnen kɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ hijira 2023 kɔni baaraw banna hijidenw seginna ni ka t'u ka so. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲina hijidenw na Hawa Tamba Cissé ale tun b'u la. N b'a ladɔnniya Hawa Tamba Cissé ale tun ye maa ye maa min bɛ jinɛko kɛ ni jinɛw tun b'a bolo ani jinɛw tun bɛ baara kɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a tɛ kalo fila bɔ bi Hawa Tamba Cissé a tun taara Haidara fɛ yen sirifila duba in kɔnɔ ni ka taa tubi ka baya ta ni ka bɔ jinɛko in na ni ka bɔ sitanɛko in na ni ka segin Ala ma. Fo Haidara yɛrɛ kun nisɔndiyara kosɛbɛ ni Haidara ye 1 million d'a ma ni ka tila ka duwawu caman k'a ye. An y'a a ka nin hiji b'a yir'an na k'a fɔ ko duwawu min kɛra ye an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah duwawu in minɛna bari a tubila ni ka segin Ala ma ni ka tila ka taa ɲɛ da alikaba kan.